Sida. Ni mun ga ya fara fara. Wane wi? Donc ça ligne tele la ben ne kele ka fara la ya. Ni mun ga bara ya. Oh sida nga mun ka sida la. Ne mo fora wo yoni ne ma jenga bo fura mani. Ma ifuna da. Aya tete meninga. Ana de e promore sida ba mi. Ere bo be fo. So ni wo ci da ya woro ni fu amro ni. Ni era te mana ko ya. Ni de ni la barala. Ki be ni se no sida ko ki mun. Oya mo boda ne to. Wa yu tu wa fa. Aya tete meninga. Salam alaikum. Waalaikumsalam. Balik Pak. Lu balik. Kami ni. Abel. Salam ya. Koga. Ma. Ma. Ya, ini betul. Terima kasih. Kau masih dah? Masih. Di mana tu? Masih. Ada. Ya, ambil kau ambil ini saya. Ambil dalam. Barang apa ini? Buku apa ini? Hah? Ini nama tak besar. Ay para yo para. Kamu sebelum nani? Anu saya apa? Ay. Ay mo niya sa. Anta kan? Ay ako na sa ko mo ka gumo mo ko sa. Même non tak ada. Dia bukan mungkin. Oh. Barang apa? Yang sam dia mahu dia apa? Barang apa ini? Bos bolita. Nah, kalau tu ni saya kalau amat beli ke tu, amat beli kan firman. Wala. Iben. Tayo ko la saya. Lu balik mana? Hah? Mana? Ana patron. Wali, ko tiyo cefa fere lan cegai. Ngace, amen bisa. Wali, Ne dira ke ne ga. mata. Na mani bi. No, keluar ni aja ko. Ka chefan nu ya Allah. Lakini ko almasio. Ulu fane ni. Opération chef. Comment dire ma tu kama tu tanto. Ne muso nga dumuni men nga fa. Aban ni galike. Sika kata mala kama woro. Ta. Na tinte ka sika ka. Kulubali. Est-ce que d'autres ango? Mo ko tango sa. Na fi ne kana to ka balika kuma fi yere ma. Ta kama la ko fle lu ada blasa. Angata. Mais kulubali sama se Ka kira chefati. ko ti do ba fo kan jatike. Al sama se yoro ina ina. Tugu ngotoro sa. Ya Allah. Kulubali yere. Ngi mangi wo chefati ki bo di ngi mangi go di. Mo fi ni ngata bali. Aba wuri ka bo sigida ka ngere de la. Dangata. Kulubali ngi mango do ba anko. Mais de là j'ai muso na kulubali. Masha Allah ko de. Kulubali tala ki mi ya chifu ay. Wallahi ma fay. Canada. Ya Allah. Bonsoir. Ça va? Bonsoir, Anti. Merci. Me dit que il a chefan kadi. Iya, ini kan chefanga di deh, entah di mana. Di mana bawa. Ya fi na go alma chef. Petit. Nimne. Ouais. Ici. Patron. Ayo sih gitu. Ni chefan ni joli ole. Muka ni lu. Muga. Ah. Kani sigi ko do sirama. Ni wara ka jam. Ni si en fait. Patron 500. Kulubali tele sa. Bona, mena bisa. Fison. Yere ka dota. Kelen da go nyimi. Allah. Ira chefande nu kan di. Ini bala-bala di yere di. Aha. Ya boto kulubali abete yere. Allah. Ma fala woro. Si ça patron. Kado ora. A compter dron. Ni ba compter dron. Ka konti tu. A compter dron. Kana nyine de. Ay teh ni. Kana ki yere ma jugi wallahi. A compter no fe dron. Kulubali ma le woni tan. Wallahi. Allah. Kulubali ha. Je ne so ka jan se fere. Kama ne be dumuni mi ngo saga de bula. Ki nyere o be fi ki gise. Ima ite ka janya. Wo flam bebla la nye. Abe dumuni ne. Je dumuni no so ka do mana. Ayo mano kone. Ima. Fo ka dumuni no into nula. Wallahi patron ego. Oto ni. O dama ka kilo wala wala.
Chamadi kelen wara. Non ni man dumuni dun ni ma to kana nunu dun ha ka dɔ fara vitamine kan bila sɛgɛ bɛ n faga e dasi lajɛ a si tɛ ka bɔ bilen nin bɛɛ dumuni sɛgɛ de ne ma wo wa fan bɛɛ la n tɛ dumuni duman sɔrɔ ka dun madame a musonin fasalen kana n ka muso ko kuma fɔ yan sa cɛ n bɛ ka na plan na i bɛ ka tila n ka muso ko kuma fɔ patron yafa ma ayi i ti yɔrɔ kelen sisan muso tɛ n bolo mais cɛ kana dumuni kɔni ne yɛrɛ b'a la a ma nɔgɔn kɔni Ayi a bɛ se ka kɛ i kɔrɔkɛ muso a bɛ ka kuma e ba y'a faamuya yɛrɛ de i y'a faamuya walayi ne ba e ka lɛn ka ca nin wɔɔrɔ joona tan tɔ kɔ kɛ na kɔ kɛ na n ka nin dun yɔrɔ diɲɛlatigɛ filɛ n'i ma dumuni duman sɔrɔ k'a dun a bɛ se mɔgɔw ka hadamadenya kan Kulubali c'est pas dun c'est pas dun an tɛ sɔrɔ ka dun don o don koyi c'est pas dun wallahi c'est pas na ka wari sara kan jan ayi dɔ ta wallahi dɔ ta ka dɔ wɛrɛ wɔra madame an nana wari bɔ mobili kɔnɔ wari bɛ mobili kɔnɔ a b'a kɔnɔ ɔ yan de ye baarakɛyɔrɔ ye nin ye mun ye da kɔnɔ ayi foyi tɛ da kɔnɔ nin ye mun ye da kɔnɔ ni mun ne da kɔnɔ n kɔnɔ he na ɔ fɛɛrɛ kɛ wariko la ni fugula kakala b'i kunna i ka fɛɛrɛ kɛ n ka wariko la aw bɛna o sigi ka mɔgɔw ka sɛfan kara kɔnɔ tan cogo de la n'aw bɔra da nin ye i tɛ ta ka ne ta to ye ne ka wari ni an sɛfan dun n'i falen don ne falen tɛ dɛ Kara design i ye nin fana kɛ tuguni